kala kaburu la ko ulu tara kaburu dola ko sunna karamogo do be ko ale ya sabati ko dalailu be kara kaburu la ko ye kitabu ja yere de ma ko ya kala sunna karamogo te mogo ya sabati ko dalailu khairati ka kala kaburu la ko abala sunna karamogo te aya dambi kata sunna mali sunna karamogo ko hari ne kaburu te yere sunna karamogo ko yere mogo ku yere korosi dalailu khairati kalali yere ma hari ni kaburute ko dalailu khairat afalen do hadisi dai fula afalen do israiliyati la afalen do hadisi mawdula afalen do ciden tanuli dan temeli ciden tanuli da afalen do wala sunna karamogo ko dalailu khairat yere niye sunna mogo yere ite dalailu khairatu kala iba monto kasembe kerefe babila niye mogo bake ka dalailu khairatu kala amara lemba bolo abakala sunna mogo te hari na ya dambe kata sunna ma ate sunna aqida do ate sunna mogo ka aqida do ate sunna mogo ka mani hajiru ka tabolo do sunna karmogo bo ka mani hajiru ka tabolo la uye mogo baga de iki re korosi dalailu khairatu kala lire ma hari ni kaburute kana kala yire korosama afalen do qurafatila afalen do risiratiya afalen do hadisi deifula afalen do quluula mo bi dambe kata sunna ma ni be sunna la ciden ka sunna afamu bi golo iba mani hajudo dalaitul khairati kana kala yere atoy pew ni ko be kala kaburu la ninte sunna karamoye aya dambe kata sunna ma de jahili do fili bandido